بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمناندري بروبرو فلا ما فو بسم الله بيبه وجاراني مي بمانو كو باريور لا كو زوني نافيك دي به وجه ابلاي امنا ولو فلات سكابيو sabula zo mago be kunola kamara o nafi ale ko ale muna fonfo mi medron ale ko fo ale tsaka gno mara lagwa o mo min tsaka gno mara ni mu ma fa gno kamara abla ulu to se bene lagwa o parce que ni nafi ya ale ba fo o nafi ya fo ni nafi ya yi saka fo donc zo tuna saka barake esika dola abiteni aywa ko sigiwa ko barokadi ko men nafigi fana alen kilogram sega baroke oche ni asoro nafigi bi zone de hu ibaye ga foko kilogram fana men nafigi de hu Allah akbar o wase kuma do la le ba fe ga feno fo ka soro ni amafo nga fo jama bo akalama atasa ka don ko ale ya fo bi denga fo dro ko ako karsa ni kera bi fo duguma nam on gani plugre ti kuma do me fi ga perenga fo nam ablo kuma ga chande akuma ga ibaye nunu me mun fo dron adamo den la jenyoga la ibaye ka fo wasa je ka sira ke fo kun le na ka sira ke klenyi Allah akbar na ko kun le na ni nin tawti klenyi aka gele baraka sira ke tubarakallah naw bi bara la ñoo fe fo nga ne ka ke baraka nye ni nga nya do sa ko a kledu ka nye aka sangoro ta ka keta nani nga nya to edu abigele nani nga nya do nga do soro ka blan poche kono dum ame bala di bala o abitene fo mo nga nya no kunle na ka ke kelenye naam la yinu ka ke kelenye no kera jenyo nga benye barabike tubarakallah nga naw hakilo ti kelenye aka gilable ayo amba ku jeli munye ko bara yoro la ko bara yoro la ya ko tugubanci ni kalabanci lu se ma barola oche nunu abina fo nunu bebe tiendon nga ubu nunu na ubu kala lo fili ko nunu ko krefe utafe ku clé ko tugubanci ni kalabanci ko me barola nunu shi clé nente wablay la baru mo ko golone fla fona me be sigila wablay olu be sigila olu be tama nyogonya la Allah akbar ete fe ki clé nete fe kan clé ame be alaw nante chala Allah akbar do gode tugubanci ni kalabanci ale ba tugu gafra ni fona ba flibila gabo comme ça takalma o fla wele fli bina o shi tu clé Allah akbar be ba kina fulu takalma donc o me ganye fo nyo o me ganye fo ko tugubanci ni kalabanci ko me barola lu me barola Allah akbar bismillah aywa biye kalo clé tane sabaye me kalo do jumado do samba fla ni mogani fla o fasir bo semene ke fasir ke fu kuna amna la je frete folo mi nam kasika kuma ba folo ni do fo mo ko mo ka sika famel sura ko do la blay tubarakallah amba damani mali tribune baskara ka aywa est-ce que baskara tribune ga kle ko no men nga mawse ga nga kema ka nyefo ka foko jibala mi ni o kunga nga sisi nga kaydugo me wule ko buti gise nam ndaro ne salaka afokanye buti gite o ko sefo wore million bi woro ani duru koni filila jila o sabula yini fo makay soro fo ni ablandan o tajiko stratkela ko tajiko gela kuma fo no ko subenga ko taji litri million nane jate ko dona bama ko kunungo o ngako idem ka barakela do ablandan o ko ne o tanta yola 4 millions de litres de gasoil pour l'EDM. On dit que l'EDM consomme 1 million de litres par jour. Non, on se l'entend. On est client de. Ni million gelene do dongo. Donc ne client ni. Aywa. Alaga nyumambo. O ko ni EDM tawdo nani yable. Naam. Koroko angana hakil blala. Angana ngani sonja barka boya kula. Naam. ko mura ko dugu mo ko ni bala ka bo to ka bo dugu kono ablay ka sobu ke bamanchia wala uchiali ni wati nuna yoro ko fole na ablay nam
ayiwa le républicain ye mun fɔ parti sadi ɲɛmɔgɔ k'olu kumana u ye hakilila falen-falenw kɛ ka ɲɛfɔli dɔw kɛ kunnafonidilaw ye Umaru Mariko a bɛ yɔrɔ min na y'o fɔ u ka ɲɛma ka lahalaw kan a bɛ yɔrɔ min na y'o fɔ u m'a fɔ fɔlɔ dɛ u m'a fɔ nka a fɔlen don k'a fɔ k'u y'a ɲini tɔndenw fɛ k'a fɔ k'u bɛɛ lajɛlen ka u labɛn k'u sigi ni tɔn ko k'u ka wuli waati min na k'u labɛnnen ka sɔrɔ min bɛ tali kɛ kalansoba min bɛ ɲi furakɛli kɛ ani kɛnɛyako taabolo wɛrɛw ni u ye faculté de médecine odontostomatologie ye k'u ka bɔ ko 13 n'o ye 13e promotion ye k'a to a dara professeur Alinu Jalo la Ablaye jamana bɛ se ka yɛlɛmabaw kɛ cogo min na ko sifinnakaw b'a fɛ ka u ka bolomafara baaraw di jɛnɛ ko Mali finitigi 4 kɔni ne tora bamaciya wale dɔw la république ka fɔ la ala ka hin'u la amina le 5 ala sɛmɛntiya k'a fɔ Papa Mambi Keita minɛli Birama Ture ko la ko a kɛkun de ye dɔrɔn ka se ka seere jɔnjɔn min bɛ k'u la kunnafoni caman bɛ mɔgɔ min bolo ka se ka ale minɛ ka dabɔ kuma la ani mɔgɔ siganamaba minnu bɛ yen nɔ ni olu kan ka minɛ ka olu bɔ kaso la ni o dɔ ye Musa Jawara ye ani nɔminali min fana bɛ Karimu Keita nɔfɛ k'ale fana nɔminaliw fana bɔ a ma o ko a kɛkun ye o de ye u y'a sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko u b'a fɛ ka Karimu Keita kɔ dogo ko in na ni k'a don ni bɛɛ lajɛlen da Sphinx ɲɛmɔgɔba kun Adama Darambe Birama Ture ko kelen ninnu na fɛlɛw na k'a fɔ Reporters sans frontières mɔgɔw ye kunnafoni dɔw di k'a fɔ ko Birama Ture kɔni ni ma tɔɔrɔ la jamana ka kunnafoni gundola kunnafoni di so ɲɛmɔgɔw fɛ ni ka sɔrɔ ka ni ma tɔɔrɔ minnu hukumu kɔnɔna la ni turu la n'o ɛse mɔgɔw ye ko gɛlɛya min bɛ kunnafonidilaw kan bi ko ni a y'a sɔrɔ kunnafonidilaw yɛrɛ ka jogo n'u taabolo de kɛra sababu ye ni ka gɛlɛya lase u ma dun o ɲininkali tɔ min bɛ yan nɔ fana u b'a fɛ k'an jɛgɛnen dɔw kan u b'a fɛ k'o de fɔ ayi a kuma faamu na ni jogo kɔni sera musere ma jogo ɲuman l'histoire faso ka fasiri a sɛmɛntiya k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ taji caman kɔni donna Bamakɔ ko minnu ni u kun bɛna Kure Male camion citerne 48 de don a bila nan k'u bɔra port la Conakry ka na Bamakɔ o kɔfɛ sa ko Yakuba Katile ni ale ye conseil économique social et culturel ɲɛmɔgɔba ye jɔnjɔn dɔ dira u ma ka sababu kɛ baaraw ni cɛsiri minnu b'a la ka kɛ k'u nana a boyanda colonel Asimi Goita kɔrɔ a bila nan min tali kɛ Mali ka jɔnjɔnba min bɛ wele ko coup du Mali senna ndolaci siratigɛ la ko ndolaci laban ɲɛbila ndolaciw ni o ye demi-finaliw ye ko Binkan FC ale ni Joliba AC bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ salon a kɛra cogo min na sɛnɛko taabolo la ɲina ko jamana bɛna CFA wari miliyari 17 kɔni kɛ ka baara dɔw sɛmɛntiya wasa samiya ka se ka kɛ ko sabatilen ye kɛnɛ ko minisiri Jaminatu Sangare ko ale fana ye taama dɔ kɛ ka taa ɲɛda an ka kɛnɛyasobaw kan n'o ye hôpitaliw ye l'indépendant kɛnyɛrɛ ale ko di ko parti sadi ɲɛmɔgɔ y'a jira k'a fɔ ko olu ti docteur Mariko yɔrɔ dɔn wa ko a ka denbaya fana t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na o kɛlen yɛrɛ dɛ olu t'a dɔn a denbaya t'a dɔn ni ka jugu ni kaso ye dɛ Ablaye ni ka jugu ni kaso ye kuma ka ca sa dɛ ayi n ko a ka jugu ni kaso ye hali kuma taa kaso la siɲɛ kelen a ka dɔn k'i bɛ o ma wusa ni nin ye o kɔni somɔgɔw b'o ye parti bɛ b'o ye maa bɛ b'o ye avocat bɛna ta i filɛ i ka kuma bɛ fɔ mais i tun ne i dogolen maa t'i kuma fɔ o ka jugu ni kaso ye ayiwa o kɔfɛ sa ko bamaciya walew ni nijuguya walew ka ca kosɛbɛ saheli jamanaw kɔnɔna na siga t'o la o ko tɔnsigi dɔw b'a la ka kɛ walasa ka se ka fura sɔrɔ ko ninnu na o ko k'a daminɛ janvier kalo tɛmɛnen na ka se mars kalo laban ma o ko bamaciya wale kɛ ko 840 jate o kɔni kɛra saheli jamanaw kɔnɔ min bɛ tali kɛ an ka siraka taamako minisiri wari min bɛ sara jamanadenw fɛ walasa ka se ka u ka taamaw sabati n'o ye transport wari ye o ko yɛlɛma dɔw donna a la ko seginna kɔ a kɛlen kɔ ka kumaɲɔgɔnya caman kɛ ni mɔgɔw ye
Bafutiki Diallo député korodo ale ajira chamanja fanga nyali hukumu konnana ka fo colonel Assimi Goïta kanga falendo ko la sawla ko gouvernement mbir no sasa ko desera barala ajira ka fo Bafutiki député koroya député koro député koro RPM député koro RPM député koro voilà kuni yuwa wolo ka feni kuna funu ka nyesi sigidala mogoma ko kulumbe wuli ko sesa ulu kona ajira ka fo dow songa fraka keme jatila fo bi wulo fla samba fla ni mogani fla in kono ablay tuwarikal l'indicateur de renouveau ale musebe a sementia ka fo mali jamana bi sega bo gele akon nana chugo minani sira ko sega nyongo famu o ko sira o jamana nyemgo re talaka ben folo ko do wala ko kalutan woro do ko kalutan shingi o ko manyogo famu akula folonga ko manyogo be sina ablay mali jamana caman cɛla ko sharia balaka lawaleya bamaciw fɛ yɔrɔ dɔw fana na min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ camancɛ fanga lahala in na ko parti minnu faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ kulu dɔ ye min bɛ wele ko cadre d'échange des partis politiques pour la réussite de la transition o k'olu sema mɔgɔw ye ɲɔgɔn ye ka hakilila falen dɔw kɛ ka ɲɔgɔn bilasira o kɔfɛ sa min bɛ tali kɛ taji feere yɔrɔ dɔw la ko baarakɛlaw bɛ baara bila la yen nɔ ko kɛmɛ sababu ni ka gɛlɛyaba don taji ko la dɔ ye sɛli ye o la total ani oriski baarakɛlaw de ko don min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ ɲinan samiya ko in hukumu kɔnɔna na ko walisa sɛnɛkɛla caman bɛ yen nɔ minnu ma se ka sɛnɛkɛfɛnw sɔrɔ fɔlɔ wa ko bamanci walew fana b'a la ka segin ka na ko kura ye Banɲagara mara la a bila nan Mali d'aujourd'hui a jira k'a fɔ tɔnsigiba dɔ bɛ senna maraw ka ɲɛsin bamanciya walew ni juguya walew kɛlɛli ma ko kuma caman fɔra ko hukumu kɔnɔna na nka o y'a jira k'a fɔ ko sigi kɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka dankari kɛ bamanciw ka kuluba min bɛ wele ko État islamique la Irak Syrie ani minnu dagayɔrɔ bɛnnen don farafinna jamanaw ma wa ko diɲɛ tɔnba fana bɛ labɛnna walasa bamaci kulu 27 minnu bɛ farafinna ka se ka ɲakili dɔw ta ka ɲɛsin u ma min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Maroko jamana fana ka ɲɛ cɛsiri minnu kɛ k'o fora tasibila kɛra ka ɲɛsin u ma kosɛbɛ a taabolo ninnu na jan k'u ka ɲɛmɔgɔba n'o ye Wura Mohamed Sisi a bila yen na a jiralen don a fana k'a fɔ ko domaine la kalo saba fɔlɔ la ɲinan san kɔnɔna na ko se fo wari miliyari 32 o k'u sera ka olu kɔni sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan a bila yen kaba ko fa duɲɛ burama ko lakɔli karamɔgɔ ni directrice ni kalanso ɲɛmɔgɔ fana kun don Selenge o ko ale fana kantigɛlen yira a ka kalanso kɔnɔ a bila yen min tali kɛ nɛgɛla ni mariko ni ɲɔgɔn cɛ kati cercle la ko binganikɛla dɔw kɔni ye sira da mɔgɔw ɲɛ ka moto taxi n k'a fɔ karakataninbolila dɔ ale ni kɔni tora ko da fɛ k'u ye mɔgɔ caman fana bolofɛnw minɛ o la nafolo mugu min minɛ na k'a bɛ se miliyɔn 7 jate ma ani bolofɛn nafama caman minɛ n'a ko senfɛ ko funangɛni dɔ san 14 kun bɛ kuranɛ kalanyɔrɔ école coranique dɔ la min bɛ tali kɛ ma ko fɔlen ko mobili kɔni ye a temps falajɛ ne tora la ko halisa k'a furu bɛ Gabriel Touré la morgue la ko a ɲɛma sɔrɔ fɔlɔ min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Bamako suguba la ko fatɔ dɔ ye moto dilanna dɔ kun ci ni kolonkalan y'a bɛɛ o ye kasara ye dɛ o ye fu y'i ta de fatɔ mun de bɛna kɛ fatɔ o tɛ ɲuman ye un fou brise la tête d'un mécanicien. Mais nin bɛ ka sa cogo dɔ sababu. Bɛɛ sababu don ala k'an sababu ɲa. Amin ya rabbi. Bamanan André. Modibo Keyita y'o ko mɛn i m'a ye kɔni i ma ko ni m'o ye. N y'a tɔgɔ mɛn. I y'a tɔgɔ mɛn. A ye jamana mara san 8. Ale de hɔrɔnya di jamana denw ma. Président tɔgɔ la. Ale tɔgɔ dɔnlen don. Fɛn mun yɛrɛ b'a tɔgɔ la pour que mɔgɔw kana ɲin'a kɔ o yɛrɛ ka ca. O ye tiɲɛ. Fɛn caman b'a tɔgɔ la. Mémorial b'o la. Mémorial Modibo Keyita b'o la. Stade Modibo Keyita b'o la. Avenue Modibo Keyita. Avenue b'o la. Aéroport international Modibo Keyita. Bateau Modibo Keyita. O bɛɛ bɛ yen. Lajɛkɛ so dɔw fana bɛ yen nɔ minnu tɔgɔ dalen don a la. Bulonba kɔnɔ. Bulonba kɔnɔ. Voilà. Maintenant Modibo Keyita ale kɛra président ye siɲɛ 2 Mali kɔnɔ mais maa si ma deli kalata ye ka kɛ président ye sisan an b'a fɔ kalata de bɛ kɛ président ye
folo don mina amina indépendance da asro amin Sénégal de tumbe fédération na fédération chira morubo sigara kinaya bureau politique national de CRDA wuli ñomo yeke comme Mali bi horñata sur le nom de la République du Mali maintenant ko député wu mumbe Soudan togola ko Mali kera Soudan kera Mali au député keren ko c'est les députés de la République du Mali au député député Bissegi ou le ka séance folo la au député Bissegi de ñomoye ka fara ñomonka alina ka fo Modibo Keita et député Angela ambition en tisa et le que jamana ñemaay oui suffrage indirect 1964 ya kala tata tuguni donc assemblée Kuramundona député Bissegi ulu fana le 13 mai 64 comme Modibo andari la et des présidents tuguni amdana kuray donc 6 ans kalata to mege tugudi député de kalata député de président chanti kala député ouye député soroka président Modibo ko wotla Modibo ko président ya kalata jamana dem mata comme amba ke jagata kalata ke président direct non jamana dem waso blon dem de bita ulu de bi ñomoye ka fo kasan de ke président kele bana wori di bolé mais 6 ans ni ko boké kele bi bon ne akilla